an kana diya ɲɛmɔgɔw suganti ten an k'u kɛwale kɔrɔ lajɛ u ye mun k'u faso ye u ye mun k'u ka jamana ye n'an y'o lajɛ an m'an ba fili abada an y'o de fɔ jamana in cɛbaw bɛ musow bɛ n'an y'u bila u jɔyɔrɔ la jamana in caman b'u b'a kɔlɔlɔ la n'o tɔgɔ ni sɔgɔma Presque k'i fo k'i barikada maaw ma b'an lamɛn nin waati in kɔnɔna la ka bɛɛ de kɛra n'an donna a fɔ maaw ye ani sɔgɔma dugu wɛrɛ jɛra n'an bɔra foli la n'an ye foli lase laadala foli la an b'a daminɛ directeur la fo n'an y'a fo k'a n'a ka denbaya fo k'o fɔ Mali muso saba min ni arajo bilalen b'olu ka disposition kɔnɔ n'olu de b'a gérer k'o fo k'o barikada Hayatu ani Yasini n'an y'o fɔ k'o barikada ka yɛrɛ fo n ka cɛkɔrɔba fana bɛ kali kɛ alhamdulilayi saka dugawu kɛ ma denbaya k'a fana ala ka d'an bɛɛ lajɛlen ya rabbi Allah tiɲɛna a woyi kɔ Aziz b'a fɔ la fo Paris n kɔrɔkɛ ye Mamadou Anko n'o ye Bula ye k'a fɔ k'a barikada Chefukɛ ye Mamadou Anko n'o ye Odo Bala k'o fɔ k'o barikada ala tɔgɔ la an ka Haidara bɛ fo ka ko bɛɛ n'o kira man don bɛɛ lajɛlen fo n'o ye bi kɔrɔmɔgɔw ma o sigilen bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ma ko k'a lamɛnna ka baw fo ka Madame Jara ka Awa Jara ka k'o fo n'a bɛ base n'o ye musokotigi ye n'an ye foli lase an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an tɛ ɲinɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen na an baw min bɛ b'a lamɛn sɔgɔma ni nin waati in sera bɛɛ la ka radio ta ka gɛrɛ a kɔrɔ k'a fɔ kibaru min bɛ na di jamana taabolo la o bɛna se k'o lamɛn k'a fɔ aussi politique tɛ se ka kɛ ka ni hakilina dɔw ma da parce que an ka yecogo ani bi yecogo tɛ kelen ye fɛn bɛɛ ka se ka kɛ jamanadenw ka se ka fara ɲɔgɔn kan jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ka bɔ a kɔnɔna na o de bɛ kɛ anw ka bɛɛ ka taabali ye normalement mais ni maaw hakilila ko dɔw ka sɛgɛn kɔnɔna na k'olu bɛ se k'o ta sɔrɔ a kɔnɔ hakilila ko yɛrɛ tɔ bi il est important que maliyɛn bɛɛ ka faamuya chacun bɛɛ n'i ka rôle bɛɛ n'i ka baara kɛcogo don bɛɛ n'i ka hakilina tacogo don mais min don min kan ka faamuya pensant que o kɛlɛ daminɛna bi c'est qu'il se trompe parce que an ye kɛlɛ daminɛ tuma min na fo ka na se bi ma an y'a hakilina ta de kɔ parce que dɔw ye kɛlɛ de kɛ dɔw ka se ka na fɔ ko k'o profiter o kɛlɛ kɔnɔna na mais jamana bɛ fɛ ka taabolo min na bɛɛ b'i ka hakilina ta mais pardon k'a fɔ ko hakilina dɔw bɛ ta min ye jamana ci ka se yɔrɔ dɔ la k'an b'o to yen ko k'o sago kɛ an tɛ jɛ n'o ye jamana ye fɛn min ye hakilina ko don donc o kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen maa o maa n'o ye hakilina ta di jamana ma fo ka na se bi ma donc o hakilina ninnu an b'o ta baara ka kɛ n'a ye jamanadenw ka bɔ a kala kunnafoni min an b'a di la ka hakilina kunnafoni di ma parce que bɛɛ jɔyɔrɔ b'i ka jɔyɔrɔ di cogo la bɛɛ ka hakilina b'i bɔ i ka hakilina kɛcogo la parce que o b'a to jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ o bɛ se ka bɔ a la mais k'a miiri k'a fɔ ko ne de b'a dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan o tɛ tiɲɛ ye parce que min don a kɛra cogo cogo i woloden b'i kan n'an y'o hakilinaw ta k'a lajɛ ka yekow ta k'a lajɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dafa hakili di cogo la ani kɛlɛ kɛcogo la donc an bɛ bɛɛ fo o bɛ juma in na ka dugawu kɛ n'an tɛ jamana ye ka dugawu kɛ anw yɛrɛ ye ala ka jamana in basigi. Ya rabbi Allah n'o tɔgɔ an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn sisan an bɛna da bi sɔgɔmada in na baro sen minnu na o de ye k'a fɔ an y'a ye ka kanabɔla minnu ɲɛɲɛlen da an fɛ yan n'o tɛmɛna ka wuli baro sen fila la an bɛna CNT ye laɲini min kɛ ko ka bolo bɔ fajini kan ko ka kan bɔ juru la n'o to bɛna ka hakilina di o fana kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen premier ministre Sogɛl Bukara Mayiga ale ni an ka député kɔrɔw fana ye ɲɔgɔn ye k'o fana ka bila o hakɛ kɔnɔna na a bɛna hakilina di o kan ka na bila i b'a fɔ fɛn wɛrɛw bɛ yen an bɛna an da don olu fana na ala ka jɛ inshallah o kunna n'o togo bikutuba an bɛ ko yan k'a fɔ lakana kɔni a ɲɔɲɔlen da an fɛ yan kosɛbɛ kosɛbɛ sabu ka lakanabaliya lakanabaliya donc il faut k'i barikada kosɛbɛ jamana in kɔnɔna na tile fila na gɛlɛya caman kɛra an ka sigida caman kosɛbɛ mais anw sera ka min sɔrɔ Malikɔnɔ bi hakilinaw bɛ ka yɔrɔ min kosɛbɛ o ye Segu mara ye n'a ye jateminɛ kɛ ninnu ye baara min kɛ fo lawale la fo ka na se bi ma a daminɛna hakilinaw kɔnɔna na kɛlɛ min daminɛna a daminɛna an b'a fɔ min ma jamana donc n'o ye Kidali Tɔnbukutu Menaka fanfɛ o kow nana ka se ka wara ka se yɔrɔ dɔ la maliyɛn tilankɛ bɛɛ hakilila k'olu ka ko tun tɛ bɛɛ ko a ninnu ka ko fo nana ka tiɲɛ fo ka na kasa bɔ an bɔra o kɔnɔna na ani défaite min kɛra coup d'état laban min kɛra a sababu ye coup d'état lankolon min kɛ an ka maa min bɛ yen ka taa n'o ye armée yɛrɛ bɛɛ bila ka boli ka na ka taa fɔ Mopti o kɔnɔna na négociation nana ka kɛ
a fɔra ko élection ka kɛ marifa ka bila 60 jours après i bɛ ka négociation kɛ pour que kɛlɛ bɛɛ ka ban i bɛ ka ni mara in ka tɛ janfa wɛrɛ boloda min nana ka kɛ ka dɔn a laban o y'an gɛn ka bɔ ka kida ka na sen na ɲɛmɔgɔ na donc baara nin kɛra il faut que hakili jigin de ka kɛ mɔgɔw ka faamuya an bɔra o kɔnɔna na k'a fɔ ko nana daminɛ ka se Mopti mara la Mopti ko ŋa dɔn o ɲɛmaaba tun min y'a tiɲɛ yɛrɛ boloda maa fila tɔgɔ bɛ se ka fɔ o kɔnɔna na o kɛra ka dɔn ko Bube a ka premier ministre ma ani ŋa dɔn ko Bubu ka waati ka dɔn tiɲɛ b'a ka bɔ o de la centre kɔnɔ donc o nana ka centre lajɛ a daminɛna élection ko yɔrɔ fan bɛɛ o hakili ala ka hinɛ président Soumaïla la k'o ka jama de ka bon Mopti mara la o ye Mopti o ye tasuma wuli Mopti la donc Mopti ka bi an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ maa bɛ fa la yɔrɔ min na donc n'i ye ninnu ɲɛmaa ninnu ka hakilina bɔ a la donc olu ka hakilina ba de b'a kɔnɔ n'i y'o ka hakilina bɔ a la gɛlɛya de kɛ ko ye n'an y'o b'o kɔnɔna na o ko nana ka juguya bi an bɛ yɔrɔ min na donc Mopti mara la précisément Bakasi Koro Douentza accord dɔw signé bi jadisiw fɛ ka dɔn ani jamana denw fɛ mun nana kɛ ka dɔn n'o accord signé bi n'i ye jateminɛ Bakasi mara bɛɛ yɛrɛ la n'an ye Bakasi ta arrondissement min bɛ yen nɔ arrondissement 7 Dimbali bɛ yen Kani bɛ yen Bayi bɛ yen Sokora bɛ yen Wongoro bɛ yen ani Jalsa n'i ye jateminɛ kɛ n'u yɔrɔ bɛɛ la dɔn Jalsa ko o de kan ka kɛ kan ka kɛ cercle belebele ye donc Mali kɔnɔ ale de ka bon parce que arrondissement ninnu tilancɛ bɛɛ ye Mali kɔnɔna na jama min b'a la parce que ale créé bɛ commune 5 de ta n'i ye jateminɛ kɛ ka kɛ baara in kɛcogo la c'est que olu ye accord signé jadisiw fɛ Bakasi mara bɛɛ lajɛlen fɔlɔ Sokora a bɛ fɔ min mana dɔn ko base dɔ tun bɛ Sokora attaque kɛra mɔgɔ dama ni mɔgɔ 5 ɲɔgɔn sara o la armée y'a ka mɔgɔ bɛɛ wuli ka bɔ yen ka taa n'u ye directement Sévaré donc o y'o base to yen Wongoro frontière dɔ ma dɔn avec Sokora ni Wongoro cɛ c'est à 15 km Wongoro est à 2 km du Burkina Faso donc maintenant jadisiw fana Burkina Wongoro kɛra olu ta ye Sokora kɛra olu ta ye Jalasugu yɔrɔ dɔw kɛra olu ta ye donc ninnu bɛɛ ye accord signé munna o ye accord signé normalement en son temps anw y'a fɔ ne y'a f'o ye n ko Jalasugu normalement base militaire dɔ tun kan ka sigi Jalasugu dɔ ka sigi Sokora dɔ ka sigi Bayi dɔ ka sigi Bakasi n'o kɛra ka zone bɛɛ bɛ se ka donc sécuriser pour que o ka kɔlɔlɔ tiɲɛniw kana kɛ mais gouvernement ma sɔn o hakilina ma bi jusqu'à présent gɛlɛya bɛ yen o ma sɔn ka base sigi o de bɛ base ka segin ka donc Jalasugu ani Sokora donc o y'o bɛɛ ta ka se ka taa n'a ye donc maintenant dugudenw pour que o kana se ka donc kana faga don o don tiɲɛni kana don o kan don o don o ye accord signé bi Bakasi mara bɛɛ ni Dimbali tɛ presque bɛɛ ye accord signé avec les jadis bɛɛ ye accord signé avec les jadis donc n bɛ danser de ɲɛfili pour que maaw ka faamuya ka donc situation bɛ cogo min donc la situation devient plus en plus très compliquée pour nous parce que min don ka donc ces gens là o y'o tigɛ de jadisiw ma o m'o tigɛ de jadisiw ma ka kalo ye parce que o y'o tigɛ de ka pour que o ka se ka balo aujourd'hui les rencontres nin dugu in bɛɛ la école fondamentale tun bɛ ka daminɛ jusqu'à 9e année a école bɛɛ datugula carrément ka bɔ yen ekɔliso ban bɛɛ bɔra donc aujourd'hui école bɛ kɛ Bakasi cercle la yɔrɔ fila Sege l'arrondissement min kan ka sigi ka sigi fara kan l'arrondissement de Sege ani ka Bakasi sinon a tɔ bɛɛ tombe directement sur la dans le domaine jadisiw de y'o maîtriser parce que Sege min na donc o ma se ka kɛ chrétienw ka yɔrɔ de ye Sege donc o bɛ bi olu kan donc o kɔnɔna na donc olu sera k'o organiser cogoya dɔ la mais aujourd'hui ka école bɛ kɛra o yɔrɔ fila la tout le cercle de Bakasi a plus d'école n'an y'o ta k'o développer Masina kɔnɔna groupement kɔnɔna na il y a 5 ans école tɛ yen ka donc 1000 et quelques écoles o de datugulen don sur le territoire du territoire national est-ce que jaabi jateminɛ kɛ et donc maintenant n'an k'o bɛɛ kɔnɔna na je suis en train de te montrer n bɛ gravité de yir'i la que maliyɛnw k'a faamuya k'a fɔ ko tiɲɛ bɛ kɛlɛ donc aujourd'hui min y'a to anw kalannen bɛ adamadenya yɛrɛ kɛcogo la ɲɔgɔn ye min b'a to na donc anw donnen ɲɔgɔn na o y'o de ci ka bɔ yen maintenant o bɛ mun kɛ pour que jamanadenw yɛrɛ kana kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que anw kana kɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛ ne den ta ka k'a don diyagoya b'a fɔ k'a ka don terrorisme n'i ma sɔrɔ o bɛ na ka o bɛ e den bila o bɛ ne muso faga o bɛ ne den bila o tɛ e muso faga donc fo ka diɲɛ wuli aw bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ donc baara kɛlen b'o cogoya de la fo ka na se jamana yɛrɛ ka dɛmɛ kɔnɔna na
nin bɛɛ kɛlen ka ban fo kana se ka dɔn an bɔlen ka dɔn Mopti mara la k'a fɔ Tenembou n'i ye jateminɛ kɛ ka dɔn o ko ani Yuwaru gɛlɛyaba bɛ yen ka sɔrɔ olu ka ji bɛ yen mais olu o pirilen don o kan parce que boso dɔw yɛrɛ bɛ yen u y'o interdit ko ti bɔ a ka ca dɛ kalo 2 ye ka tɛmɛ sɔrɔ ka hali dumuni t'a sɔrɔ dɔw bɛ b'o la donc n'i ye jateminɛ kɛ an bɔra o kɔnɔna na yɔrɔ min ka gɛlɛn ka tɛmɛ Mali yɔrɔ bɛɛ la min ma anw baro yɔrɔ 2 de kɔnɔ région 2 o région 2 insécurité ko la o ye mun kɛ o ye ka dɔn jateminɛ kɛ k'a fɔ jamana yɔrɔ min ka dɔn n'an b'a fɔ a ma ko ɲuno n'o ye ka dɔn anw yɛrɛ ka dɔn disi fan dɔ ye donc o ye tasuma dɔ ɲuno d'abord gɛlɛyaba min kɛlen don yɔrɔ fan fɛ ka dɔn hali polisi dɔ fagara ka kɛ ɲuno bi n ka polisi tɛ bɔ population de ɲuno u y'o ba ko ni polisi tɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ tuguni depuis polisi fagara enquête daminɛna maa joli maa 100 ɲɔgɔn ka taa u y'o de minɛ ka don kaso la dɔw bilala bi mɔgɔ 10 ani kɔ de tora denmisɛnnin min o ye dɔw taara ka taa manifestation kɔnɔna na maa sara o maa sara ka dɔn o de don ka se ka baara kɛ ka se ka yɔrɔ apaiser pour que ka hakilinaw ta ka taa ka se ka bɔ a kɔnɔna na o y'o kɛ ka dɔn a tɔgɔ ye ɲɔnu cili ka denmisɛnninw gɛn hali bi dɔw bɛ yen ka taa kungo kɔnɔna na ka dɔn ba o denmisɛnnin dɔw bɛ yen ka fɔ olu taara rebelle fɛ ka taa fara rebelle kan a filanan kɛ donc bi an bɛ yɔrɔ min c'est que donc polisi ti ɲɔnu. Donc il est important que le gouvernement réfléchisse pour essayer de se faire la pour qu'on puisse apaiser la chose. Maintenant, on a ça, chef militaire, chef policier, à quoi analyser à Sarah qui s'est là, qui s'est pour la trouver, pas la trouver, juste à la solution là sur la banane. Mais au génie des manifestations pour que c'est là, donc, ok, bien pas pour la trouver. Parce qu'entre les deux commandements, actuellement, les gars de la guerre, ça n'allait pas. Mais lui, c'est pour quelqu'un qui a une guerre dans le moment là. Donc, les gens qui sont dans l'État. Il est important que l'État malien, il est important que le ministère de la Sécurité, pour que la solution soit pour que la police puisse se déplacer, quand il y a une sécurité, il faut qu'on ait pour se faire. Et l'État, il manque la responsabilité là. Si on ne veut pas assumer la responsabilité, donc, aujourd'hui, c'est qu'il y a plus de police. Donc, nous avons beaucoup de publicité. Du coup, c'est la sauver, mon béquet. Donc, pour le passé, c'est normal, j'aimerais qu'on a un gars de la casse, mais comme un peu de sketch. Parce qu'à la limite, militaire comme bébé, à la limite, civil comme ça. Donc, il est important qu'on réfléchisse avec la tête pour que les gens fassent savoir qu'elle est à prendre. Et donc, ma vie, c'est au cours libéré. Parce que ma vie, il fallait qu'elle nord, où nous avons pour armée. Maintenant, on a son solution d'un attaque au niveau normal. Mais au-dessus de ce qu'il a fait, comme un nouveau parce qu'il y a eu un mort, au condamné à la solution de cela. Pour la solution nationale, au-dessus de ce qu'il a fait, il est important que la solution soit cela. Donc, nous avons la gens. Béni, que c'est pour le 30. Ça veut dire 30. Ça veut dire 30, il y a des choses qui donc, d'abord, et c'est qu'il y a une dynamité. Avant, il y a tout ça qui est mais je salue l'initiative du génie militaire, parfois détruit, parfois construit. Génie militaire, par les temps, oui, pour l'histoire. Et pour le faire d'accord, j'ai dit bravo à eux tous, parce qu'on fait un yoga, bien mal de l'onara, vous devez la faire pour que vous ayez un seul de vous faire. La population de l'Union européenne a gagné un parce que bon, je trouve les balles. Donc maintenant, au lieu de faire un yoga, la population, parce que nous, on est là, c'est le mec à 4 minutes. Donc il y a un problème, mon bleu, c'est le mec à 4 minutes, mon bleu, c'est le mec à donc, on est dans le bateau, et maintenant, on va aller au point où il y a un peu de choses. Ça va dans le dos de la manifestation. Et donc, ils ont notre soutien. D'abord, on a combien de temps samedi nous, vers 13h30. Secteur 5, il a un femme, donc explosion de Kera, à la militaire où on est patrouille, la patrouille de pick-up de Kona. Au patrouille qu'on a Nakara, Mansara Zana, donc où il y a Japanese Fanféroni, Mamana Doutoro, donc Madou, Avasasu, au 3 au Conan. Donc, avec le Bokena, à la Hénon, parce que Mahou, Mamma, non, parce que nous le faisons pick-up.
fɛngɛ bolo explosif bolo i bɛ masaya sigi a la parce que ni pick-up y'a bolo ka dɔn ni carrière cira carrière ci fɛ yen o b'o de kɛ ni carrière cira i bɛ tɔn kelen wulilen sanfɛ cogo min n'a cira ka dɔn i bɛ adamadenw ye i ka yiri de lajɛ i bɛ adamadenw sugu sɔrɔ o de bɛ kɛ mobili bɛ tɔmɔ par pièce mobili bɛ tɔmɔ par pièce yɔrɔ min o bɛ k'o fɔ la donc ala ka hinɛ o la donc parce que saya min bɛ kɛra de façon atroce adamadenw bɛ sala dans quelles conditions tout ça pour sécuriser le pays. C'est pour ça qu'ici, on profiter de l'armée qui a beaucoup de folie. Parce qu'ils ont choisi le métier, c'est très dur. Et vous avez des clés de l'équipe, on s'en rend compte, on tombe dans quelles conditions d'aller, on sauve dans quelles conditions d'aller. Normalement, l'éducation mécanique, paramécanique, pour que nous ayons la condition là, on sauve la condition là. Mais dès qu'on a grand monde, il y a combien de militaires, il y a combien de chefs militaires, tension qu'elle est à l'eau. Donc, nous sommes en guerre, donc ça allait dans la 50 ans des fois. Mais dans le pays, il y a des militaires qui sont dans il faut que la descente ou à faire au départ. Parce qu'on a le problème à la ou foyer. C'est brave militaire qui continue à se battre. Et il y a des gens qui font un général manière, ni conseil n'a il n'a pas plus de 350 000 francs CFA. Et au condamné, un colonel n'avait pas plus de 325 000 francs CFA. Mais il y a un moment où mais il meurt dans ces conditions-là. Maintenant, le temps de Sakako aussi, des hommes politiques affairés, des malhonnêtes, des intellectuels malhonnêtes, au lieu d'attendre qu'à faire au roi au tout, ça veut tout filmer, il va aller au roi, tout, quand il va y avoir des mille mafia de trop talé, il va se rendre au cas où on a volé, ou on va parler quand on a volé, la saga, où il y a ça pour tout. Parce que c'est aujourd'hui, quand on a la foule du monde, c'est que c'est plus de terrorisme, c'est plus qu'il y a la Gali, c'est plus que ça. Parce que c'est au roi où la casse, quand on y est allé, la France, c'est pas tout le débat, mais il y a un politique. C'est pour ça que le ministère de la Défense est géré. Mahoma, il y a trop de cas. Il faut que ces gens-là soient arrêtés, jugés au cours de et porter les chats. Et nous demandons la justice d'aller vite. Donc, nous avons aussi qu'à fort. Bamako, France colonel doit avoir eu n'a pas ça, vite ou non. Il y a eu 244 là. Il y a son sort là, on l'a quand même qu'à fort pour à sort là, à Barakela où il y a son tout vite qu'à la fibre qu'on a mis descendre dans la République. Donc, au jour là, on a il y a quelqu'un de militaire de l'académie. On a eu des forces cahiers. Des forces cahiers, on transforme dans la base de la qui s'est créée par donc, le dossier est ministre et a tiré les poursuivants enquête cahier. On va se mettre dans la trouver à la Julie, la Julie, ma femme est qui s'est mais c'est une fois où il y a un enfant qui s'est imposé à l'État, pour tourner dans le nord du Mali, à travailler, à mouiller, maintenant on a donc, on a un bon boulot, il y a un samedi qui est vers 11h20. Escorte qui era una fama mo che era ambafo yoro ni Madina Sida o yoro fane mobile no yella aussi na donc miliga ana mo fla turala ana mo saba barara avec du ok na donc ala hinawi donc insécurité on a am c'est pas mille fois à partir de pardonner do be bro ka frata ba donc am c'est des fois donc kada le yoro be que le ati kan donc aujourd'hui la be fo ka bon donne mi bene ko ka frata ndron le ça va mi faudra vraiment am mi fo ala kana an marabo ya mi transition ngul bi no sera suyi sera su la kila ka fo o dola nga bu tiesin ko se wasa la kana baliya ina parce que la kana baliya di dunna ni femi ma fraka mo wala di femi ma fraka mo wala de avec ka juya mi era ka dunna be Sénégal anga jamana ni ma fe yoro bolita et puis mo di do wala wala sala ma be ka di bubla déplacer de Bekatia, ça de Bekatia, on de Bekatia, donc vraiment le temps, moins de minutes, ni ma polo, on a pas de canal, une zone, parce que sécuriser tout le monde, on s'est pas polo sur le donc il y a la frère d'autant plus qu'il y a une fois, vision de la vision de lui fait une acte possible de la parce que on ne peut pas donner de clinique, vision ne va faire qu'à la très rapidement.
mun l'intégrité farala ɲɔgɔn kan a ma ɲi dɛ an ka ma se vraiment a dabila dɔ la kosɛbɛ n'ala sɔnna a fasa fasa ayiwa an ka ni an ka barosen filanan ye mun da ye k'a fɔ Isaka Outima ale tun ye wasadenladigi ye jɔyɔrɔ naaninan b'a bolo wasadigi kɔnɔna na CNT kɔnɔna na o CNT kɔnɔna na a nana minɛ k'a bila bɛrɛ la a bɛ Fasolima kɔnɔna na donc a jɛɲɔgɔnw y'a ɲini k'u fara ɲɔgɔn kan maa 100 ko fo k'a bila ko k'a bɔ kiri ka bolo kan ko k'a bɛ bila to ka bolo b'a kan na an taara maa 7 de ma fɛngɛ maa 7 ko ayiwa ko olu ma sɔn n'a ye olu ma jɛ n'a ye maa 5 de ko sa olu bɛ se k'a lajɛ n'a bɛ cogo min na n'ala tɛ fɛn fɔ ne ko hakilina ye jumɛn ye o kan k'i fo k'i barika da parce que Kawujim ko in nana ka kɛ fɛn ye a gɛlɛyara kosɛbɛ c'est pour cela depuis kuma caman fɔra kɔnɔ ne ma n ka ye cogo la nka ne ma ka don k'a la se CNT mɔgɔw kosɛbɛ c'est pour moi jamana tɛ tulonkɛ yɔrɔ ye mɔgɔ bɛ min ɲagami k'a fɔ liberté d'expression ani ka ko ɲagami k'a fɔ ko kuma bɛ tigɛ la mɔgɔw la c'est pas juste ni bi cɛbilen ye fɛn o fɛn fɔ vraiment maa si tɛ cɛbilen ni bi fɛn mɔgɔ ye fɛn o fɛn fɔ vraiment maa si tɛ minɛ kosɛbɛ journaliste foyi ma deli ka minɛ k'a fɔ k'i bɛ taa ka sɔrɔ k'i ye fɛn dɔ fɔ mais e tɛ se ka to gouvernement ka fɛngɛ la e nommé don par Assimi le premier ministre est nommé par Assimi i bɛ attaqué o la o tɛ se ka faamuya aussi o ko fila o y'i ba o y'i ta parce que i t'a dɔn n'i ye jateminɛ kɛ ni Kawujim minɛna ça va se vite Faransi a radio la tɛ datugu ka dayɛlɛ Kawujim ko mais finalement mun b'o ni Kawujim cɛ ni yɛrɛ ka sɛgɛsɛgɛli kan ka kɛ mun b'o ni Kawujim cɛ Kawujim ko kɛra n'i ye radio dayɛlɛ RFI France 24 c'est Kawujim qui a l'actualité parce que nous devons dire Assimi ma jɔ a jɔyɔrɔ la parce que le maillon faible dans tout ça c'est le président CNT officiellement le maillon faible c'est pourquoi il est le maillon faible parce que aw tɛ se k'a fɔ aw nana yɛlɛma de kan Kawujim tɛ se k'a fɔ k'a nana yɛlɛma de kan aw bɛɛ k'a fɔ ko Kawujim ye min fɔ n ka tɛ k'a mandat ko ye mais toujours a b'a fɔ fɛn tɛ bɔ a la ça veut dire que c'est faux fɛn dɔ de b'a la il y a un chose n'i ye jateminɛ kɛ n ka dɔ kɔ ale ye jateminɛ dɔ kɛ ko ne ye fɛn dɔ fɔ cour suprême na a ma diya Assimi ye a ma diya gouvernement ye o ye tile kelen kɛ o ye décision ta ka ko ne kɛ ka bɔ a la sisan a ma kɛ wa maintenant pourquoi ni Kawujim min kɛ qui va contre la République surtout un état souverain a bɛ min ɲini parce que a ka hakilina n'a ka kalan ma se o yɔrɔ ma a ko sani mankan ka kɛ ko pourquoi sani CEDEAO ɲɛma ka kɛ ko pourquoi ka taa ko délégation tɛ wuli ka taa CEDEAO ɲɛmaw fɛ ka taa discuter i b'a fɛ ka tɛ fɛn kalama kɛ Mali ko la c'est que affaires étrangères nɔrɔlen bɛ Mali la son instrument de gestion du pouvoir c'est Assimi Goïta et CEDEAO mɔgɔ bɛ se ka gɛn ka bɔ Mali la cogo min Assimi Goïta ma sɔn. Mais à quoi est la chose attaquée? Et un Mali souverain, à cause de la diplomatie d'un pays, un vœu qui est en train avec Mali dans des situations difficiles. Mali a réflexion qui est au tas, à Cabo Gain, Cabo Jamana, et qu'à Fokébi, au défend, et qu'à Jamana Tiyan, et qu'à Kodon de Kali. Surtout que ma, et qu'à Kodon est resté les tours. Il t'a fallu. Et c'est vrai, on va mettre à mais qu'à fond, le gouvernement a souverain de décision d'État. Et Français critique la loi Djahébé, et de la France défend, et de la CEDEAO défend contre le Mali. Ne sais pas. Non, non. Ne sais pas. Et donc, on a maintenant la Premier ministre de la France, parce que le Français est contre le Premier ministre aujourd'hui. Le Français est au dernier il a attaqué le Premier ministre, il n'a pas attaqué le Premier ministre, il a attaqué la République. Parce que si tu as les chauffeurs du chef, il n'y a pas de problème.
Et autorité, c'est qu'il s'est attaqué à Asinius. Pour moi, ni structure toi, et c'est qu'il attaque là. Mais ni opposition, problème fou, il t'a attaqué à l'autorité. Il attaque là. On a fait déjà tu peux faire des fonds ça, c'est de l'opposition. Journaliste, tu peux faire des fonds mais tu ne peux pas être dans le travail et dans la structure. Tu fermes ou tu quittes. Tu fermes ta gueule ou tu quittes. Maintenant, le problème, c'est que c'est au permanent, incapable qu'ils sont. Oui, à la belle économie, depuis quand c'est une commission adoptée de ce qui est. Au lieu de ce qu'il y a pour dire qu'il faut justifier, il faut qu'il qualifier, qu'il faut faire côté. Côté. Qu'il faut faire qualification de tir. Qu'il flagrant délit. Depuis quand on lieu de la justice qu'il faut analyser. Or, séparation du pouvoir par la depuis quand on lui a analysé ils sont qui pour faire l'analyse pour dire qu'il faut justifier c'est pour cela que moi j'invite le juge Touré de ne pas libérer à quand la libérer et je soutiens la police, comment ça s'appelle, le syndicat au bout là, syndicat flamme au bout là clairement ma position là c'est que eux ils pensent que dans la famille, on est conscient. Ils se disent députés, au lieu de régler ma semaine de pays, flagrant délit, ou à te faire dans le café, préfère briller pour même pas ton côté, côté, au cas régler ma dépasse. Mais on est représenté le moment de la rue. Mais au lieu de préférer le mot, au talent de voyer quelqu'un à député, à fois dans le cours de la fouille, qu'ils ne sont pas députés, ils sont conseillers. Nous, à fois, on est régler ma au niveau de l'Assemblée, à la CNT, en cas de flagrant délit, juge ne sait pas demander. En quoi, en quoi aujourd'hui, on sait pas dans le cabot très caboué. Donc, laissons la justice faire son travail. Et que la situation va gérer avec des responsabilités. Ma chambre a commenté. Peut-être avec le téléphone qui est mon mais avec la commentaire la forme le moment où on a fait un beau cadeau, on a fait un dossier pour casser. On va te donner 10 minutes pour passer au hack à la fin. Mais aujourd'hui, situation est toujours de côté. Un pays souverain, république, avec la décision là, tu ne peux pas être le 4e vice-président et aller dans ça. Pour la démocratie, pour te faire, il y a une association de il y a un parti de pour parce que l'État est incapable, pour l'État n'arrive pas à gérer, pour le gouvernement est ceci. Mais quitter la champ, quitter la structure de l'État. Or, c'est dans l'État là que vous commencez à crier, ou vous êtes là, ou vous n'êtes pas là. Pour moi, c'est très clair. Alors, on parle de quel aujourd'hui, ce matin, il y a un discours. Moi, il reste la forme de bado. Moi, quand il forme de bado, avec Tchéfo, il me semble que forme de Strana Kafo, tu vas faire le Kasola. Nous sommes dans l'état. Nous savons que les gens, franchement, j'ai été très déçu. Kafo, ça, c'est des cadres maliens ou des responsables. Pour moi, ces gens-là sont partis sur le complot d'être contre l'État. Et en premier lieu, je pense que au cas Djaoutoin, le spécialiste des coups d'État, allemand, il est le maillon faible entre tous ceux qui ont fait un travail fourni. Parce que le problème est que j'ai dit, il y a failli, bon, mais il y a un docteur qui a failli. C'est lui qui est la catastrophe de la République. Donc, et je pense que Djaoutoin a surveillé pas à pas si Djaou n'est pas dans un acte là contre la République. Et donc, ça, il est capable là. Et donc, fait un frappant. Ni sont là. Am se ka o ka nyama yɛrɛ dɔw lamɛn o ye min fɔ ka bamanankan na donc an b'a lamɛn ka tɛmɛ n'a ye hakilina min fɔ merci. A se ka baara kɛ a kɛcogo la ka sɔrɔ ka dankari ma kɛ a ka hadamadenya la i n'a fɔ ka minɛ ka bila bɛrɛ la i n'a fɔ ka a ɲini ka a minɛ a ɲani ka mana ko kɛ k'a fɔ k'i bɛ nɔminɛ k'a la donc o bɛɛ ye sɛnɛ kɔnɔ. Waati bɛɛ ni o ye masaden kɔnɔmɔgɔ sɔrɔ masabulon dɔw bɛ k'i jɔ ka
k'a laɲini walima i ni min b'a kan ka wuli ka bɔ a kan walima a bɛ minɛ n'o ka bila bɛrɛ la ka bɛrɛ wuli ka bɔ a kan walima nɔminɛ min b'a kɔ o nɔminɛ kɛ bi aw y'a ye k'a fɔ ko a ma ɲini an fɛ k'an ka aw ka ci ka unité wuli a ma ɲini an fɛ a ma ɲini an fɛ fana an yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ko nɔminɛ min b'a la an t'o lajɛ nka k'a minɛ k'a don bɛrɛ la an y'a fɔ k'a lajɛ ka bɔ kaso la parce que comme justice y'a ka nɔ minɛ an bɛ justice to yen jusqu'à nɔminɛ baara kɛ fo ka taa an cɛ ni délibéré bɛ bɔra le 3 décembre donc an y'o baara de kɛ aujourd'hui an y'o sigira o de la a k'a lajɛ ka o jiw ko yen mun de b'a kɔnɔ mun b'a a ko jukɔrɔ k'u bɛ se k'a to bɛɛ ka se k'a fɔ an y'o baara kɛ an y'a y'o baara kɔnɔ pour procureur yɛrɛ nɔti ci an ma k'a ɲɛfɔ n ye a y'a minɛ kun na a ko k'a minɛna flagrant délit la tiɲɛ don flagrant délit n'o bɛ fɔ o la a fɔ ma ko i ta tigɛ ma n'o bɛ fɔ o la i bɛ tete kɔni ka bɔ donc o baara kɔnɔna na an y'o flagrant délit de ɲini k'o lajɛ fɛn minnu fɔra ko a y'o kɛ yanni ani tantigɛma in bɛ kɛ wa an yɛrɛ ka laɲini kɔnɔna na an y'a ye k'ale tantigɛma ti kɛ donc a y'a fɔ ko a taara tigɛ ma kuma minnu bɛ ale yɛrɛ taa k'u fɔra an kɔni an yɛrɛ mun faamu o ye a bɛ se ka fɔ cogo si la kuma kɔnɔna na ko kawuti bɛ ko min kɛ k'o bɛ se ka wele ko flagrant délit an y'a ye fana a ko k'a b'a nɔ minɛ ka da article 176 kan article 177 code pénal kɔnɔ donc n'i y'o article in ta i b'a ye c'est un article qui porte sur les crimes économiques an t'a dɔn crime économique jɔyɔrɔ min bɛ kawuti minɛli la fɛn min bɛ tali kɛ dankari la sɔrɔko la o bɛ na mun sɔrɔ kawuti ka minɛli la k'a fɔ ko flagrant délit donc o fila la an y'o de démontrer an ka rapport kɔnɔ k'a fɔ non seulement an ma flagrant délit yɔrɔ ye mais aussi et surtout que article 167 min kɛra k'a nɔ minɛ an m'a ye k'a fɔ ko article 167 tiɲɛ na ko bɛ se k'a nɔ minɛ o bɛɛ bɛ taa la an ye mun faamu o de ye k'a fɔ maliden caman hakilina la mɔgɔ minnu bɛ CNT wasabulon kɔnɔ komi a tɛ f'o ma ko député donc olu yɛrɛ hakilina la ko u ni député ka hakɛ si man kan an y'o de fana ɲɛfɔ procureur k'a faamu k'a fɔ tɔgɔ ani baara fɛn tɛ tɔgɔ de ye député ye mais baara minnu tɛ an ma o ni tɔgɔ tɛ ɲɔgɔn san tiɲɛ don a ko tɔgɔ in tɛ se ka fɔ an ma mais a m'a fɔ waati si ko baara minnu bɛ wasabulon den bolo ko baara ye ko dɔnnen tɛ an ye ka d'a kan an bɛ tilesaya ta la don o de la donc o b'a jira k'a fɔ ko wasaden ni hakɛ fɛn fɛn kan ka kan an fana n'o hakɛ kan donc n'i k'i bɛ o hakɛ in to siga la tiɲɛ don a ka kan commission de k'o fana wala bɛɛ k'o faamu. N'i ye jateminɛ commission na dɔrɔn o ye baara min kɛ ka tɛmɛ hakilina fila de ko d'abord ko kawuti ka minɛ ko ka bɔ kaso la filanan ye min ye k'a dɔn ko kawuti min minɛna min kama k'olu hakilina na ko flagrant délit tɛ kuma yɛrɛ fɛ mais min don ne ko k'olu ye juge wa ils sont qui pour juger ça aw bilala de k'a ka baara kɛ aw bɛ se k'a fɔ cogo jumɛn na k'a fɔ flagrant délit tɛ aw tɛ juger an confier aw la en constitution de droit de jugement pour k'olu lase ka baara kɛ aw b'o nommé na dɔw de taara aw ta kɔrɔn kɔnɔ aw kɔnɔ a nana o ye c'est pour ça que n'i y'o ka ɲɛmaa dɔw mɛn comme ale kawuti min yɛrɛ b'a fɔ ko le gouvernement de la rue et ils sont des hommes de la rue qu'on a ramassé aussi ka na n'o ye dɔw ye ka taa dɔn n balima ye dɔw ye ka taa dɔn n sunkurumɔgɔ ye dɔw ye ka taa somɔgɔ ye c'est comme ça qu'on les a ramassés dans la rue n fa terikɛ den don n cousin dɔ bɛ don n fa tɔgɔma dɔ de den don c'est comme ça que u ye ka dɔn mɔgɔw ta comme ça ko maa dɔ y'an dɛmɛ ka taa assise la donc an b'olu bɛɛ tɔgɔ dɔn a la c'est comme ça qu'on les a fait juger n'o tɛ k'a fɔ ko critère de bɛ yen critère min kɛra ka ban o ye décret min ta ka taa dɔn maa kan ka sigi hakilina min kɔnɔna na ka décret ta o kɔnɔna na o ma sigi o kɔnɔna na ça o ye tiɲɛ décret de ta a ko k'a fɔ ko tigi mɔgɔ de bɛ mɔgɔ dɔn o ma kɛ o donc aujourd'hui n'i ye jateminɛ kɛ il y a beaucoup de choses à dire. Crise min b'a kɔnɔ k'a nana di ko crise quoi la mettre dans le sac. Oui, il faut flagrant délit à la salle de la fɛn mun ye n'i nana bolo bɛ bɔrɛ kɔnɔ. Ayi ko a fɔra ka na k'olu fɛ ani ko sɔrɔ o kuma ko économique ko kuma min fɔra. Est-ce que o tɛ assemblée ni o tɛ. Non ayi o tɛ économique yɔrɔ ye min ye k'a fɔ a ka kumakan yɛrɛ ka dɔn a bɛ dɔ bɔ Mali sɔrɔ la kɔfɛ. Par exemple aujourd'hui dɔw bɛ fɛ ka na investissement kɛ
mais non pas dans une manation mais vous faites d'obé c'est pas moi de justifier les affaires mais les gens qui se savent si vous pouvez dans ce domaine là mais pas parce que il doit faire des choses comme ça il y a il y a hakina les gens donc comment c'est ça parce que hakina les gens mais les spécialistes dans le domaine qu'on a mal donc c'est les juges c'est les magistrats eux-mêmes on n'est pas dans la question c'est pour cela que aussi le juge n'est pas forcé dans le cas au Bible c'est pour cela moi je les soutiens pour moi c'est que Géliana mais nous devons aussi faire de un beau chien faire de bien la cause de l'éducation ne vous êtes pour aller tout pour nous on a tout pour nous tout mais maintenant dans le mandat qui est dans le nez hassigné dans le chevalier ministre de comment ça s'appelle ministre imam Diarra allez dire parce qu'on a besoin de aller jusqu'au tous les jours ayi quand on a d'accord n'a pour cela n'est pas c'est les ministres de la République on a ça dans la carte de personne comment il est là parce que ni qui même non qu'elle est donc comme tu veux niveau et ni qui est là donc c'est pas mais on a quoi qu'excuse pour présenter il est important qu'à le faire on va faire qu'à tout le monde contrôle pour nous c'est le problème de la République là où il faut avoir qu'à tous les sujets dans le cas donc à faut parce que le problème avec le côté contrôle mais tous ceux qui vont aller contre la République moi ma vision des choses si je pense que tu es contre la République c'est comme ça que je réagis. Vous allez oui, ça c'est ma façon de voir. Aujourd'hui, c'est la forme de quoi tu peux mettre toujours continuer à le dire, avoir des décisions. Si vous êtes incapable de prendre des décisions et que la justice prend des décisions pour sécuriser le pays, je pense en toute honnêteté que force doit être à la loi et pas à la loi. Ça c'est le médecin après l'enfant. Très bien. Parce que quand on met une polie pas mina, tout le monde, ouais. Quand il veut me voler la bouche, la présidence n'a pas présenté. Kana jamana, kana balawala c'est jamana. Mais quand on est capable, si les oppositions n'ont pas de capable à l'attaque. Est-ce qu'il y a pas et le disque à toi comment quand tu vas la boucher. Ça veut dire si tu choisis quand on a donc le gouvernement n'est pas pour les barraques. C'est que toi, tu dois aller dans toi, aller dans la main. Il est à voir le monde. Il est à voir le monde. Il est à ce problème. Mais elle est que le gouvernement a pas, le gouvernement a ça. Le gouvernement a le pouvoir de l'eau. Le gouvernement a téléphone de l'eau. Le gouvernement a carte de l'eau. Au fond, on a carte de la le gouvernement a carte. C'est ça, c'est pas la liberté d'expression. Ça, c'est pas la vérité de l'expression. Mi Kalimani, ça n'est pas le mieux qu'il faire. Mi fait bi arranger l'eau, il va pas cailler. Nati arranger l'eau, il va pas cailler. Ça ne peut pas marcher avec le force à la loi. Elle a tient trop dans la matière. Donc, c'est on laisse la justice là de faire son travail. N'a pas il va me défendre. Il va me décourager. An nous critiquons nos faits, nous montrons que pour le n'a la cafo, en tout cas baraque. Pour le avec fédération. On a parce que dans les wadi fait nous bagani watida, anya il a pour d'aller pour tiara jawana kono. Mais allez que les gens qui vont trouver la international là dans la mission. Est-ce que c'est jawana est-ce que c'est jawana qui tourne Afrique jawana tourne que jawana là. Bon c'est quelque chose. Est-ce que c'est jawana à la quelque chose. Pour moi le problème interne du Mali doit changer le problème intérieur doit changer le Mali. Parce que moi, à un moment donné, ce que j'ai dit, en a comment faut, il y a un des films qui ont fait parce que sont des gens il veut garder le avion car partout dans la fait une colonne qui est direct à tomber. Tous les business à départ, à mousser tous les business. Alors, même quand la sécurité a été là, et Mami a eu un facamado, il est dit la camoufle qui est après, c'est le régiment de la présence. Ça veut dire, habillé dans la voilà, la famille n'est plus de temps. Il est là à mis le pays à terre. Et corruption qu'elle a je suis qu'elle a fait. Ça veut dire le clientélisme est maboui. Et le problème des familles ont pris le dessus sur le pays. Donc il y a un angle au fond. Les gens en son temps vont dire que contre il est cas, ce n'est pas illégal. Mais ça veut dire qu'à la bouche là, non, on est niveau, on ne trouve l'opposition de la. Ne trouve l'opposition, et c'est le porte-parole de Israël.
o don an tun b'a fɔ maintenant ale tun bɛ opposition na bi walahi a bɛ ka ne b'a fɔ ka dɔn ko kan moi je vais le dire là mais là opposition là il ferme ou il sort il démissionne ne l'ale yɛrɛ ne daminɛ mɔgɔ n'a ye tiɲɛ il doit démissionner de tout ça a ka taa ka opposition na a ka kɛlɛ kɛ cogo min a bɛ gouvernement ka fɛn bɛɛ d'a ma a bɛ bɔ gouvernement kɔnɔna na il démissionne il va à l'opposition il prend son bâton de pèlerin il est comme donc il a un parti politique a bɛ taa ka dɔn a bɛ baara kɛ cogo min a c'est comme ça que ça va se passer mais ni maa min ma sɔn o la i tɛ se ka fɔ ko i tɛ wuli cogo fɛ i b'a na jigin o bɛ se ka kɛ cogo di tiɲɛ Togo donc misali terikɛ ka misali k'a b'i fo kosɛbɛ i ka promotion na o ye numuni min kɛ fɛngɛ la n'o voilà tɛ a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna bon voilà min taara k'a da kan parce que comme moi j'ai dit à tout le monde bon vraiment ma nomination au niveau de l'État ne dan t'o la n welela k'a fɔ chargeur de problème beaucoup chargeur olu ye conseil malien des chargeurs o ye commerçant ni jagotigibaw o ka bureau gɛlɛya b'a kɔnɔna la donc o b'a ɲini fɛ n ka na san kelen ɲɔgɔn ka dɔn k'o dɛmɛ baara bɛ se ka kɛ cogo min ka bureau bɛ se ka se fɛ ni bureau sigila o ye baara bannen donc an totɔ la t'a kɔnɔ mais ka na i tɛ se ka na olu dɛmɛ ka dɔn ka baara kɛ donc ni o ma papier dɔ bɔ o kɔnɔ donc o papier ni o ye min bɔ arrêté don k'a fɔ k'an ka t'o dɛmɛ ka baara kɛ mɔgɔ 7 de ta président ye n ka commerçant ye n'o ye transitaire ye vice président ye commerçant n'o ye transitaire aussi ani président saba ni président saba bɔra financier n'o ye min bɛ wari mara o mɔgɔ 2 n'i y'o fara ɲɔgɔn kan o tɛ mɔgɔ 5 ye chargé des relations extérieures o ye mɔgɔ 1 ye ani maa min secrétariat a fɔ ma secrétariat aux relations extérieures ani anw ta secrétariat à la communication donc secrétariat à la communication ma groupe de b'i bolo i bɛ baara kɛ ni min ye ka hakilina d'o ma baara in ka kɛ cogo donc chargeur ninnu ka tɔn n'o bureau ninnu nana sigi ni baara min kan ka kɛ n'o kɛra ka ban o ka bureau kura kan ka sigi n'o ka bureau kura sigila ka dɔn a ka baara bannen donc il est important on va faire. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Nous sommes en train de procéder ça va bien. Grand l'année il va pouvoir faire là. Ça va dire que on l'a dit tout le monde. Je viens de ramener encore à la sécurité na tout le monde à Tiblet. Il y a aussi que faire Afghanistan c'est très galère. Ne kɔrɔ Tiblet na dans il y a pas de document ta contradiction avec le domaine on a olu bɛ min fɔ ko élection ka kɛ après olu yɛrɛ bɛ tila k'a fɔ ko yɔrɔ dɔw minɛlen donc min don olu ko min ɲininaw fɛ a fɔra de ko bɛɛ kana sigi a la ni hakilina min b'o bolo ni papier si yan o ka taa n'a ye an k'a don assise la bɛɛ ka sigi a kan kuma ɲɔgɔn fɛ Maliɲɛn bɛɛ fɛ olu bɛ ko tɛ assise ko la mais hakilila bi baara min bɛ kɛra premier ministre kan k'o rencontre n'o tilala n ye kunnafoni min sɔrɔ Assimi yɛrɛ kan k'o rencontre k'a fɔ olu kana Mali ko la maintenant n'o ma na Maliɲɛnw b'a juger parce que a fɔra n'i ye nin ko in bɛɛ kɛ an ka sigi ɲɛmɔgɔ an ka kuma ɲɔgɔn fɛ proposition tun b'aw bolo a bɛ na ni proposition ye o proposition an b'a kɛ k'a don hakilina dɔ kɔnɔ an bɛɛ bɛ sigi mais n'i ye jateminɛ kɛ olu ma kɛ o donna a tɛ se ka fanga la o bɛ kuma kan b'o bolo est-ce que yɛlɛma kɛra o bɔlen ale de tun ye Ibrim Boubacar ɲɛ a n'a tulo ye ni tun hakili b'a la discours min kɛra kan ko ni discours kɛra kan dɔrɔn assise rencontrement dɔ tun kɛra kɛlɛkɛ congrès la ko IBK bɛ taa crise in na ka assemblée de démissionner ko gouvernement bi ci fɔ Diko bɔra k'a fɔ ko IBK ye kuma dɔ fɔ a ye k'a ka taa fɔ mɔgɔ ye k'ale ko ayi ka dɔn ko il faut k'a yɛrɛ k'a fɔ Tiblet ye fɛn bɛɛ kɛ o don ka IBK dɛmɛ pour que discours ka sɛbɛn avec Ala ka hinɛ Adam Cham ka discours discuter k'a fɔ ka dɔn ka hakilinaw di pour que sɛbɛnni ka kɛ ka dɔn pour que assemblée ka ci ka dɔn baara ka se ka kɛ gouvernement kura ka don parce que Tiblet y'a f'u ye ka dɔn ko M5 de kɛlɛ min na n'o ma tɛ sɔn ka fanga di mais o don Tiblet ma labɛn et a ma démissionné
ni jateminɛ kɛ nin baara in kɔnɔna na ni e cɛ bɛ fɛ ka fɛn ta di ka taa a ka parti bɛ fɛ ka fɛn ta k'a lajɛ ka jamana bɛ yɛlɛma cogo min n'a fɔra kana sigi jama cɛla ka kuma a ye na sigi ka kuma moi je pense que c'est autour des points de sortie sinon on promotion kɛ k'a bila la dans la presse a tɛ foyi ɲɛna kana sigi o ni mɔgɔw ka kuma ka baara ka se ka kɛ ka jamana kɔnɔna na a tɛ taa ɲɛ mɔ bɛɛ bɛ yen parce que mali politique la ka ɲinɛ y'a san 30 ni kɔ ye ka donc depuis parti nana ni min bɛɛ nana fanga la a bɛ fanga modifier a ka d'ale yɛrɛ cogo la kɛ texte bɛ modifier a ka d'ale yɛrɛ bɛ cogo la kɛ élection ko texte bɛ modifier a bɛ kɛ cogo min ka min ka d'o ye mais tout ça n'a pas de hakilina de ta pour a ka bɔ ko dɔ kɔnɔna na a ka sigi ɲɛ mɔ a ka mali ta a ka bɔ c'est-à-dire ko la a ka bɔ sɛbɛsɛbɛ ko la pour que se ka jamana kan sa ayiwa caman kɔni bɛ place ko kɛlɛ de la parce que e ka ɲininkali laban je pense que an n'a kan ka fɔ e député ye awɔ ko député awɔ an ye député ka kuma Amadu an ye ka kuma fɔ o ye député kɔrɔ mun na awɔ député ko olu b'a wuli yɛrɛ de ko ye san 5 de kan n'o député ninnu na kalo 3 député ninnu ko don o tɛ bon a fɔ olu ka kɛ awɔ premier ministre ye olu de b'a député kɔrɔ o de soit député kɔrɔ ma dɔn ka délégation a ɲɛmaa tun bɛ maa min bolo o ye Bakasi député kɔrɔ ye a tun b'a fɔ ko Tijani Gindo o kɔnɔna na o sigila ka kuma ko premier ministre ma kuma nalen ka bin kan kuma kɛ k'olu b'a ɲini premier ministre olu ka frais d'installation ma dɔn n'o bɛ sigi wari bi d'u ma ko a tɔ ko ka sara o san 5 min kɛra ka dɔn ni walima sara o ye olu ye député ye ka indemnité san 5 ko ka compter ka don o ye miliyɔn caman ye ko a bɛ fɔ min ma ko retraite parlementaire ko ka bila o kɔnɔna na ka dɔn olu ka bila kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ maa dɔw bɛ wari sɔrɔ donc ka retraite ko bɛ ɲɛna ko ani maa 7 bɛ yen olu sara donc a bɛ fɔ min ma ko o ka ayant droit ninnu ka donc fɛn min bɛ yen wari bɛ se ka compter ka don o sara o ka exercice kɔnɔna na ko ka sara ye kuma kɛlen ka ban Sukali y'o fɔ ko barika ka fɔ yen ka bɛ ka ko c'est très bonne chose na donc ale b'a faamuya gɛlɛya min kɛra mais a ko ni jamana wɛrɛ dɔ bɛ ka sɔrɔ caman tun bɛ kaso la ko mais ko Mali ma sɔn an ka taa o ko la n'i y'a ye ko mɔgɔ kɔrɔw bɛ na di ma k'a fɔ ko bɛ kuma ko n'i ye jamana taabolo dɔw lajɛ ka tɛmɛ Modibo ka waati ninnu na ka tɛmɛ ani fɔlɔ Musa ka waati ninnu na ko ni Musa ka député kɔrɔw tun ko ko na ka sigi mouvement démocratique ɲɛna k'a tun bɛ gɛlɛya ye k'o don ka taa ko tun b'o cogo la ka n'o yɛrɛ ye ko mais ko bi ko ni ninnu nana ka sigi ko a ɲuman ye min ye ko ka taa assise la o ka taa maliyɛnw ɲɛna ye assise na bɛɛ bɛ yen parce que assise organisation ye mun ye ka dɔn comité bɛ sigi la ani panel ɲɛmaa bɛ sigi la olu de bɛ na dɔn assise ta k'a organiser gouvernement b'a sen wala gouvernement b'o tɔ de o cɛkɔrɔba ninnu farala ɲɔgɔn kan o kodɔnna ninnu farala ɲɔgɔn kan o ye journaliste min ka dɔn o avocat min farala ɲɔgɔn kan donc olu de bɛ na baara kɛ ka dɔn pour que ka jamana hakilinaw ɲa a ka kɛ jɛya kɔnɔ papier in ka kɛ ka fɔ ko kana dɔn ko a kana fɔ ko gouvernement de ye papier min ta donc maliyɛnw de y'a ta o kɔnɔna la baara de kɛra jɛya kɔnɔna ko ka taa assise la olu ma se ka taa k'ale yɛrɛ b'a ɲini ka fɛn bɛɛ kɛ pour que ma donc a bɛ fɔ IGASA ani tɔw ka dɔn ka fɛn bɛɛ kɛ ka fara o kan k'a lajɛ ka dɔn baara in bɛ se ka kɛ cogo min donc en gros min fɔra. depuis pendant nin fɛn in kɔni sigira ne y'a ye k'a fɔ n'i yɛrɛ jateminɛ na i b'a fɔ ko dɔw ma wele o kɔnɔna na olu ka kunna tumuni wuli kosɛbɛ dɛ parce que olu ma wele a o ɲɛmaya de ye. awɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen olu bɛ ɲɛma i ma ye chaque fois que ni fɛn bɔra na n'olu ma y'o kɔnɔna na u ye sortie ba dɔw kɛ ten tɔ quoi i ko o mɔgɔw fana bɛ yen dɛ. parce que hakili la ko ka na olu kan ka taa parce que caman bɛ jɔyɔrɔ dɔrɔn parce que n'i ye kɛlɛ jateminɛ insécurité diɲɛ dɔ transition na an b'a fɔ fana don transition kan ka na sɔrɔ fo olu de kan ka lakana in sabati kosɛbɛ nka mɛ degun nana an bɛ se ne bɛ se k'a fɔ ko fɛn ma bɔ lakanabaliya in na parce que don o don dugu bɛ wuli la dugu bɛ ci la mais politique mɔgɔ minnu bɔra yen minnu gɛlɛya ka bɔ yen olu man ka nin kuma b'u da kɔnɔ parce que fɛn in tiɲɛna k'a sɔrɔ olu de bɛ yen. sisan n'i ye jateminɛ kɛ politique mɔgɔ dɔ bɛ yen a ma se ka a tɔgɔ fɔ n dɔgɔnin dɔ y'i kan don ko hali ni élection bɛ kɛ Sikaso ani Bamako k'a ka ɲi. olu ka dɔrɔn a kɛ dɔrɔn. dɔw yɛrɛ n ka yaala yaala mɔgɔ ninnu parti dɔ tɛ fɔ yaala yaala olu ka k'a bɛ yɛlɛma yɛlɛma ka taa olu yɛrɛ ko jama bɛ yɔrɔ dɔ la ka taa a bɛ se ka kɛ n'o y'i terikɛ kɔrɔ ko élection bɛ se ka kɛ ne ko maa bɛ se ka kɛ maliyɛn ye
ka jamana position le de binga de pour élection pour na de wati pendant les actes de cette chose. Donc franchement c'est compliqué. Donc il est important que jamana donc réfléchir à cas de débat c'est la question. Donc mais alors Regardez la finale pour le sévère de la après quand j'ai été informé la cabine il faut la procédure merci monsieur pas mal de la cabine d'objet quand je recola et message ici alors nous tout ça la procédure la va ça on va faire what you mean pour na kusema ama la de katani anga procédure la vai procédure la bana aya da fo what you konna Tebele Bole Gante Ayofo, Assise nationale de la fondation Ayofo. Oui. Oh, mais c'est un d'appuiement de bien, ISR. On peut parler de la président depuis qu'il y a une phobie, mais à la sona, région Lavandoro, en tant que délégation de la Paris pour le lancement de l'ISR, mais à la sona, on parle de quelque chose. Parce que par quel est trop belle c'est la terrain à Jonah Canapani. Donc par exemple, parce qu'on dit tant de ma jamana moi modèle. Aujourd'hui, on a chamaka Canapani, on a pour le lancement et casser la gueule. Donc voilà des impacts que la cocaïne malienne. Pour nous partir de l'année, c'est une partie de la malienne. Donc on parle de nickel dans les à Bamako, entre ISL, Wassabo Bamidjoubé, Anya Aïe, Makaké, maintenant, élection Bena Kabuku Wassa, Bamako Nakabuku Wassa, de gauche et de droite, Barabikala au-delà. Donc, ni à la sonate, les flammes aussi, Amena Paro Diamé, Ambalmo Somato, Madame Diara, Awadjara, Noé, quand Niama et Madame Baza Ala. Donc, à Balmamo Somato, lui aussi. Amina kana donc ni no ye traité monsieur no ye colonel monsieur na donc baraw be kala amina be kan be konna na ka hakilo yo na be baraw ka ga ke chomi région konna na pour que par ka se ga ke chomi no ka ga ko yi man ni ka do parce que en fait malum de ka ko yereta parti na ka la bi par exemple l'exemple ta kan mo konna na ka fo kan so ima de ka ina ka muso do ka ke binti ima de ka yi kan muso do ka ke meri donc pour nous au lieu de ou ka tara de donc pour le mo ka do no fe do do ta ka fo ka to wa ai da war me ka fo te mo yi de la fola ka tini on fait la do le chou de bi kele perwa il est important que abu responsabiliser la ke na to le ka ke yema wi pour que ce chou défend mali kɔnɔna na yɔrɔ bɛ mɛ olu sera kɛ ka dɔgɔ muso ye ka taa sigi kan kɔnɔna dɔrɔn ka tɛgɛrɛ fɔ ka dɔrɔn k'a fɔ n ye ka ɲɛma ye ka taa ka continuer c'est pour cela que ça soit garde kan na que ça soit kan tɔw la nous demandons à tous ces femmes là bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an k'a lajɛ ka hakilina dɔw ta pour que jamana bɛ se ka parce que ne ye fɛn fila de fɔ jamana kɔnɔ n'o gɛlɛya kɛra cogo cogo n'o fɛn fila ɲɛna jamana bɛ ɲɛ o ye fɛn fɔlɔ jumɛn ye lakanabaliya la justice ni armée donc sécurité b'o kɔnɔna na armée b'o kɔnɔna na n'an sera ka baara kɛ o kɔnɔna na masaraw k'o da don a ko la militaire k'o da don a kɔnɔna na bi baara min kɛra n'an sera ka na tɔ hakilinaw sɔrɔ o kɔnɔna na bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ an bɛ jamana in kɛ anw yɛrɛ de ye o kɔnɔna na aussi ka n'i donna parti kɔnɔna na an y'a yira bɛɛ la k'a fɔ parti bɛ se ka don a kɔnɔna na donc k'a fɔ i t'i ka cotisation sara donc mɔgɔ o mɔgɔ ne bɛ fɛ k'i ka cotisation sɔrɔ an ka cɛkɔrɔbaw an ka musokɔrɔbaw donc numéro de téléphone min bɛ yen ka sɔrɔ u bɛ se ka weleli k'a la an y'a fɔ ka donc pour que i ka numéro ka se i ka carte ka dilan ka taa d'i ma f'i sigilen bɛ yɔrɔ min carte tɛ sɔrɔ caman ye a dabɔra de ka ça fait 2000 francs ça ne se pas 2000 francs ka kɛmɛ fila dɔrɔn kɛmɛ naani sanfɛla excusez-moi kɛmɛ naani ka dɔgɔtɔrɔ don n'o kɛmɛ naani ka dɔgɔ n'i y'a ci orange money na donc o la ka sɔrɔ u t'i ka carte ta k'a d'i ma o la i tɔgɔ bɛ sɛbɛn ka dɔgɔ a kɔnɔ donc a bɛ bɔ orange c'est très simple donc an ka numéro fila de bɛ yen ka dɔgɔ n'an b'a di sani émission kama an b'a numéro fila di pour que weleli ka se ka k'a kɔnɔ hali n'i ma anw sɔrɔ ka n'i ye presse sɔrɔ n'i y'a numéro d'a ma ka dɔgɔ k'a fɔ n ka ka ca ma ka fɔ n ka ko carte don presque le numéro de ka sɔrɔ carte dilan ka d'a di ma a bɛɛ dabɔ kun ye mun ye parti la ni mɔgɔ kelen de bɛ wari bɔ parti ko la parti bɛ k'i ta ye donc maintenant ni bɛɛ bɛ jɛ ka kɔrɔmɛ de di parti a wari ka donc une chose est sûre maa si tɛ se ka parti créer i ka 74 70 alors ça va tɔgɔ ni jamu b'aw la ka wari Isa Keita oui e hakilina jumɛn y'a la Kawin la
Wallahi ni mo ga asimte ikate ikate parce que ça continue non c'est ça continue c'est vrai parce que quand on dit c'est là voilà que comment nous on va pouvoir checker que là qui va pouvoir checker pour quand il y a ça pour là parce que sur le temps quand on dit ainsi et quoi il y a il y a une chose il te faut dire ça sauf qu'on va faire avec la il continue à son boulot ay boulot ni wa boulot wa son boulot ka ci na wa la la sala so na Merci beaucoup. Merci. Amifo. Parce que moi, je vais faire le Mais Amadou Namata. Oui. Alors, salam alaikum. Namba resira. Au fait de Merci beaucoup. En bas, il y a un magasin de fait à tout. Magasin beta. Ça, magasin de d'accord. Mais quand tu as parce que alors salam alaikum. Ah oui, Ça, c'est le magasin de. vers 29. Magasin de Namba, comment vivre? Merci beaucoup. Merci. Merci beaucoup. Donc, Afro, apa kata, ini pun kita ada interga yang besar di mandala tu, memang ini kita buka. Interga alu saja. Alu badra sama kisah saja. Nampak apa di mandala. Oh, lu bakar kita jalan bawa apa? Kado oke nampak. Kayak hari dalam kado oke. Pasal dia lah juga pernah alamannya biti. Masih lafu apa kata. Donc, bien anga ambil fudi kini kayak ini kata tu mana ulu. Nama saya dulu. Halo. Halo, assalamualaikum warahmatullahi Salim.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Donc, merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Pour le régal. Merci beaucoup. Merci beaucoup. De faire pour vous là. On va faut faire un peu de cadeau. Notre navire sera dans le fort Paris. Notre faut faire un tableau. Aller dans le sport de l'interpellation. Alors, ça ne faut pas un cadeau. Il sera dit encore 29 74 78 pour qu'il a dit famille santé allez critique bon il y a une info. Allô oui. Comment les gens parlent là-bas?
Siribe. E ka dole tɛ. O diyara ne ye. Ami ala.
Merci beaucoup. Fofana d'accord Paris. Fofana. Allô oui. Ama. Tora tale, ebe agret. Ibet lo bila. Allez-y là. Voilà, mais c'était un mec vraiment, peut-être que ce soit la Mali là, qui avait avec nous sur la chaîne de Bakola. Parce que mon moment de dire qu'il a changé un peu. Le moment quand je veux que Mali continue, moi je suis Mali quand il est là. Il y a une fois où il est là. En fait, quand je me lance dans la boue, quand je veux que je me lance sur, quand je suis il est là, je suis là, tout le monde est là. Afrique veut que Mali là. Ni Mali qui sauve la grâce qui veut sauver. Ni Mali qui dit la grâce qui veut dire. On va vous sauver la pérénie, il y a un salico. Ça va quand je me rappe. Mais quand je me vois, quand je me lis, quand je me vois, comment le faut, en même machine. Moi, c'est ce qu'avait le gouvernement la scène, c'est notre élément de gouvernement. Après, le gouvernement n'a pas réussi à Mali, le soin, Mali, ça passe là. Après, si on se fait de toute façon, Mali va pas en aller. Notre Mali, je le vois maintenant, je le vois là. Mali, je le veux, je me l'en pour le moment, je suis encore d'autres matériaux, tout l'état de la Chine. On voit, en tout cas, Jalisi Machi, il peut être l'entrée, en fait, il y a même tas de pour les fonds. Il y a une nation. À d'aller le retour là, dans le bas de la Jamaïque, l'avoir avec la retour, c'est pas la peine. Merci pas la peine. Merci. Amigo. Merci beaucoup. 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 Merci. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Allô, salam alaikum. Et toi, les gens, on va aller voir lui. Ah, il est vrai. Ah, bismillah. Ah, bon, bismillah. Malay
awa ko bi cogo di kana sabana dɔn ka bɛɛ fo ka bɛɛ barika da maa o maa y'a lamɛn bɛɛ y'i hakilina ta de parce que ani possibilité di ka to ka aw ka se ka bɔ ma min b'o dusu ka taa ka se ka bɔ n'o tɛ a tun tɛ se ka émission tɔ in bɛɛ kɛ k'a ban an y'a jateminɛ k'a fɔ a ka fisa ka taa sugu la ka dɔrɔn an da ma don o la ka dɔrɔn an b'a laban dɔrɔn ka taa to ka gɛlɛn buruko la ka dɔrɔn an tun bɛ na laban ka taa buruko ka taa tile filanan min kɛra ka dɔrɔn a gɛlɛya la a bɛ banki ko mais n'i ye jateminɛ kɛ ka taa buruko na min kɛra ka taa dɔrɔn c'est à dire anw ye ɲininkaliw kɛ ka taa ka hakilinaw ta a fɔ ko tɔgɔ bɛ fana hali ni wari farala ka na o buru sɔrɔ fɛngɛ kan a bɔrɔ kan farali bɔrɔ kan ka taa a ma tɛmɛ ka taa dɔrɔn 200 300 de kɔnɔ e bɛna se ka siɲɛ kelen ka wuli dɔrɔn ka tɔgɔ bɛ taa fara o tɛ se ka bɛn sinon ka taa n'i ye jateminɛ kɛ faw ye min fɔ partout dans le monde farali ɲina farali ma sɛnɛ kosɛbɛ a nama ma sɛnɛ kosɛbɛ gɛlɛya bɛ nana kɛ mais pour le moment gɛlɛya ma kɛ ka se CDC mɔgɔ ani min bɛ farali bɔ olu ko hali bi a kama mɔgɔ min filɛ nin ye kulukoro sira kan ko bi ka tɛmɛ fɛngɛ stock b'o bolo min bɛ se ka kalo 6 kɛ ka tɛmɛ farali dɛsɛ tɛ yen aw bɛ se ka wuli ka fɔ n'a bɛ fila fara kan dɔ bɛ fila fara kan ne bɛ se k'o faamuya c'est comme ni hakili b'a la a ye kan kɛ boisson o ye dɔrɔmɛ 5 fara kan fɛn tɛ se hali bi dɔrɔmɛ 5 na bɔ a la et la question que je me pose est-ce que dɔrɔmɛ 5 e ta b'a bɛrɛ la hali bi wa nka boisson tigiw de bɛ wari minɛ na donc an bɛ ka ɲininkali kɛ a donna la kan de kan et donc maintenant je la fɛ ka taa continuer la wala ni fɛn o fɛn bilara a tɛ sigi kɔ an y'a ye aussi ka tɛmɛ banque ninnu ka dɔn il faut ko faamuya banque tɛ se ka taa kɛrɛfɛ anw de ka wari b'aw bolo s'il y a des différences entre vous a y'o gérer mais les problèmes de personnes entre vous a y'o gérer mais ka taa ka wari to ka wari ta fo ka taa la a tɛ bɛn parce que école ka sara kɛra caman bɛ yen ka to ka se ka to ka sara ta gɛrɛ la mais peut-être comme a tɛ maa min bolo olu tɛ kɛlɛ k'a ko la. ayi ninnu dɔw fana tɛ o parce que banque mɔgɔw fana b'u ka hakɛ de ɲini non o ye non parce que n'i y'a fɛ ka fɛn sɔrɔ joona i bɛ gosili kɛ yɔrɔ min na yɔrɔ min i ka fɛn min ɲɛnabɔ joona mais n'i ye jateminɛ kɛ hali u ka u y'a ɲini k'a ɲini a kun b'a sɔrɔ o ye kuma min na da bɛɛ fɛ minnu kan k'u yɛrɛ sɔrɔ olu ma sɔn k'u yɛrɛ sɔrɔ mais o ye kuma min fɔ n'i ye jateminɛ kɛ hali olu ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya de ne n'u ka syndicat kumana u ni ɲɔgɔn cɛ tɛ dɛ ne n'u ka syndicat kumana n'u ka kumakan ye n y'a passé yan oui mais pourquoi olu ka laɲini de kɛ a ye ko dɔ ko pourquoi BDN mɔgɔ ma ta gɛrɛ la ninnu tugu an ka sariya an bɛna ne ni débat ye fana y'a kɛ ma débat ye donc pour nous min ka gɛlɛn dans la vie ma ko k'a dɔn ka fɔ la population souffre la population souffre i bɛ se ka taa gɛrɛ bila ka na tile kelen ka na tile fila k'a datugu moi je suis d'accord mais 72 heures ma dɔn fɛngɛ dɔ bɛ a ti ɲɛ a ka jugu ka sɔrɔ donc il est important o ka ta en compte parce que min don denbayatigi de bɛ yen fɛn dɔw bɛ se ka fara ka na o le problème c'est que o ni station na ka o yɔrɔ ka fara dɔw ka sira dɔ la syndicat ka responsable dɔ banque de station tɛ kelen ye kosɛbɛ. ni mɔgɔ caman ye débat kɛ sisan wa ko ne bɛ ka banque y'u débat. sisan banque de station tɛ kelen ye mais n'a ko station mɔgɔ bɛ feere kɛmɛ ko bɛ sara kɛmɛ duuru wa kɛmɛ ka taa mais aw ka position tɛ kelen ye vraiment an b'aw fo k'aw barika da ka mɔgɔ b'an lamɛn ka daminɛ an baw la an baw ma se ka don mais an b'u fo an b'a daminɛ baara wele mɔti si.